Nimbe au klingelina bela jelenye amumbe kanaje ni wati na chichana kaufe nyena ganadu drisana ka chedu ambufo ninku wale nyumando ni wati na ikado akabutigidala ka kanuba bela jelefo edantifo limina yusu ambe masara manifo ninga awale nyumando ale de be dugu je majugu ni manyuma bela jelenye atiteme dugula ka kadogo enine ambe sijo bami daw kono ambe kado group ne bayinka ninga awale nyumando ni wati na bami yere abe ase konana anaka tim glajaw demba nyuma anaka tim glajaw demba nyuma ubetene kufo omba ube ikado jelimineta kufo demba nyuma olu yikado aka tim glajadi olu ya mala dirudu ambu foku wale nyumando yusu Traoré marhaba soma ka kene taraste e mobe mba eni ne sankura ni ya jemunga folo eneni e kanyo nzoro awo ambe kado ala delininga awale nyumando ale minye kado sankura njira anna ikado akake here sanya amma akake kungurota sanya amma aka ikado ke sababu jamana inga basigi ben kele aka sabati anu nyanje iri waka na fa bela jelenfe ikado minye ankol la femina samba fla ani mugana ala ka damo ikado samba fla ani mugana kelela desani Traoré marhaba ikaya famo ikado baranyoanya ere kadara konnana desani taridi ni nya fato yina na do to ko afo ikado minye bayni fofana marhaba nya fara saloni ikaganga nkoro ke bolo dawro kay ya dan mesade ye babali bafo sa ye babali bafo sam bafla ani muwan kele alla ka ke flanata sawiwa ami ki kanjano ala ka ke flanata sayi awo ami nabe munu ngono ko ni ami Traoré marhaba somo ka kene tata ka kene bashifu itala marhaba ni ko de man toro sitila alhamdulillah ala ka sa herete ala ka nguna ja ala ka so nyuma nama ya rabbi ya dem sena ala ki ke ma ko yembo ya ala ki bonya mi awanga ibe siritigale ya minge mbala ba min dawla awo ma dasrala ndije no de o ya fa ko ni ndo mine folo chukudi sika foko amba manga kaka ya fama ya faledo bami ya faledo abana baranyana opma lajosi kala me baja kulu bela jelefo l'enfant de kida kuruni budofo sedna umara Keita alebe nego karafe réalisation na ani papi papino gado bogar damele ka foka wali mando mi nego karafe bismillah Hussein Daw Oyande abana ka sugo foka duguje abana miyanga ganza do bismillah amba bela jelefo difu la sa iga chebe mamimbe o zede arabe ka kwade abiga boya sugu do kene ma famia ko dante farni funna mugan leverige frube ka bode ma Awa Keita madam Kuyate alebe secrétaire la demande go kefa ale kembe ka ko bela jele koloji ma ambi bela jele fo ambi kren yala bi jamunga amba kren kata marga ken daw ka dugula no soma soyi alundaw ka dugu no soma soyi Elize ndaw ka dugu no soma soyi Elize kelengelen wa le chef d'état-major sumwa sokado diane dedo fanga yere betini nga kede dedo me fanga tigila manu mafatu ti sonde amade ne koni ntafo nga surasu tetlo nga done chukudi exécution ibala saw chukudi affirmative ikado de fo chavu mako wide bramaje affirmative bramaje ameje koroba fude nan klara jamgana ale de ba franywanga ka ko kaje ka sanango ka kla ka di momo ko kurakun nege kanyata ani wulumla wati abana jabarani safe lagareche sema wolo fils abana bismillah anemo aywa sananga anemo ta yusu ikado ani arajo chaman tege bi nyambulo kibara be se ka jere chugo bina fa bela jelen fe arajo dambe la me bawo kerewani ambu foku wale yimando amanyina arajo benga la me bawo fana ko ikado kerewani jijeni ka fe arajo dambe be mimbe talike jijana ka chedo na ambu foku wale yimando ambita ikado arajo yere ko la me bawo kulu fana foku lu wale yimando sika fe mimbe samara ko fo benga jengene na ka chedo ambu foku wale yimando faso kanu la me bawo benga jengene ni be ikado wele sebu
dugu la ni waati in na an bɛɛ ka dɔ kolo karimu fo a n'a ka filamuso k'o fo k'u wale ɲuman dɔ badabada foli dante foli min na n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔ maraka kungo jajo masa bɛnkɛni o mani jajo masa ni bɛnkɛni i terikɛ walima i baarakɛɲɔgɔn bɛnkɛ ye mun ye ne mun Janginɛ ka sugo fo ka dugu Janginɛ Jara sɛmɛ wolo fils an sɔnna o ma aw bɛnkɛ Janginɛni ne pitini ne morceaunin ne fitininin ne ne den don cɛ bɛnkɛ dɔgɔya man ɲi sinon bɛnkɛ bɛ bɛɛ la dɛ mais n bɛ dan o yɔrɔ ma fo n b'a ye n deli n bɛ to yen quoi fo n b'a ye n deli n'o tɛ Ala ka barika don aw ka directeur la koyi Jakaro Faba cogo di ale kɔni a bɛ maaw dusu faga a bɛ baarakɛlaw dusu faga hali ni min ko k'a bɛ min ka mɔgɔ attaquer ne bɛna muruti hali ni min ko k'a bɛna min ka mɔgɔ attaquer a b'a fɔ ko ça va k'an k'a to yen merci pour ce matin an bɛ Faba arajo danga lamɛnbaaw olu bɛ maraka kungo an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn min bɛ tali kɛ gɛɲɛ ka lamɛnbaaw la fana kaw fɛ MC a n'a ka directeur a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn fana arajo i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa Jurakaw fɛ yen nin waati in na Tiɲɛdugu lamɛnbaaw an bɛ Amadi fo dɛ Amadi Daɲɔn an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen carré kɔnɔna na n'an bɔra yen Amadi Daɲɔn tiɲɛ yɛrɛ la a timina ka di dɛ a timina ka di arajo ko la an b'a fɔ ni arajo sotigi caman tun bɛ taa arajo so tun bɛ lafiya an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Naro FM ale bɛɛ i ka dɔn Samaya an bɛ foli di a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na i ka dɔn Mamutu Male n'a ka cɛdenw Dana FM bɛɛ i ka dɔn Keɲeba Bu Jalo Fulakɛ Sarama an b'a fɔ a n'a ka cɛdenw dan tɛ foli min na arajo min bɛɛ i ka dɔn nin waati in na Kucalakaw fɛ yen an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn Wasolɔkaw fana fɛ yen an bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn min ye kuremalenkaw ye an b'u fana fɔ k'u wale ɲuman dɔn Ɲɛlɛni lamɛnbaaw an bɛ foli ni ta ka ɲɛsin u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka foli kuncɛ ni Buguni kunkan ye an bɛ Bafana fo ni ka a wale ɲuman dɔn Bugunikaw fɛ musokɔrɔba ɲuman don an b'a fɔ barabara foli dante foli min na Keɲeba sa n yɛrɛ n terikɛ bɛ yen n'o ye Moribo Suntura ye an b'a fɔ ale bɛ Eaux et Forêts la ye an b'a fɔ Katika don n terikɛ don maa ŋaniya ɲuman don maa timinani don baarakɛla an ka taa bisimila i bolo don ayi a ta fɔlɔ dɛ a ne mɔ dakurunya kelen Dramane Alu Kɔnɛ a kuma bɛ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔna na nin y'a bɔ ko 3,270 ye a ko nimisa nana k'an bɛ ka nimisa IBK nɔfɛ i ka dɔn Dramane Alu Kɔnɛ a ka dakurunya kelen y'o ye bi a ko an bɛ waati min i n'a fɔ sisan san kɔni daminɛna ni nimisa kɔni ye n'o bɛ san kura kɔni kofɔ baaradaw la ko jɔrɔna ko bɛ fan caman fɛ k'a bɛ kalo damadamani bɔ a ti tɛmɛ kalo damadamani kɔni kan hali a ma mɛn koyi Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko i tun bɛ se ka wele bila maa damadama ma jɛmunkan na waati min na Elhaji Ibrahim Bɔkar Keyita bɛ fanga la i n'a fɔ Mamudu Diko i n'a fɔ Isa Kawo Jim i n'a fɔ Nusar i n'a fɔ Amadu Mayiga i n'a fɔ Sulemani Den i n'a fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ani maa wɛrɛw u kana ni ŋana o hakilina jira i k'a dɔn k'a fɔ jɛmunkanw na min bɛ tali kɛ hakilina fɔ kadara kɔnɔna na kuma caman na u bɛna lagosili ta ni ka fanga ni ka a sɛgɛrɛ i bɛ ka tile waati la kɛrɛnkɛrɛnya la Farabugu tun bɛ cogo min na ka sɔrɔ u d'a ma don i ka dɔn fɛn caman na Farabugu i k'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ u hakilina di o kan an ka finitigiw bɛ sa cogo min na u tun bɛ caman fɔ o la min bɛ tali kɛ ka se ka jɔyɔrɔ ta k'a di maaw ma teri sira balima sira sigiɲɔgɔn sira fɛ ani k'a dɔn k'a fɔ sira min bɛ yen ni k'a ta ka ɲɛsin olu ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɔ hakilina kɔni na nka an bɛ don min na i komi bi ko waati min na o walew bi kɛ a ci fɔ k'olu tun bɛ ka na ni dafirili sira ye walima olu tun bɛ ka na ni basigibaliya ye anw ka jamana kɔnɔna na ko farati kun i k'a dɔn k'a fɔ kun tɛ o waatiw la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a hakilina fɔ kɛn bɛ baara ye anw ka jamana kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ kununko min bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Bɔkar Keyita tile la min ye ka dɔn hakilinaw tun bɛ fɔ kunnafonidilaw tun bɛ a bɛɛ lajɛlen cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ n'i k'a dɔn nisɔngoya taama min kɛra boulevard de l'indépendance la a carila fa bɛɛ lajɛlen fɛ désobéissance civile o fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn a ma fɔ maa ma ko i farala maa kan walima i bɛ bɛnbɛn bɛɛ la walasa ka jamana dafiri nka k'an bɛ don min na i komi bi i k'a dɔn wulikajɔ bɛ fan caman kɔni fɛ Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la ko maa welelen mun tun bɛ na kɛnɛ kɔnɔ u tun bɛ na hakilina
y'a fɔ bonya ni karama kɔnɔna na tigɛrɛ bɛ warawara fa bɛɛ lajɛlen fɛ a kin tɛ fɔ k'olu nakun ye ka jamana yurugu ye o k'a sɔrɔ m'u hakilina di kiri yɛrɛ taabolow ni fɛn caman kɔni nka bibi in na ko min ye kunnafonidilaw ye Yusu a ko bɔnɛ k'a sanu a ka b'u ɲɛla dɛ i bɛ ka tile la k'u tun m'u hakilina di u tɛ sira foyi foyi to o la u bɛ baara kɛ bonya kɔnɔ nka an bɛ don min na i komi bi ko baara bɛ ɲini ka gɛlɛya kunnafonidilaw bolo dɛ Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma la ko i bɛ ka tile la ko kunnafonidilaw tun b'u ka kunnafonidi kɛ hali u ti sira bonya kɔnɔ ni karama kɔnɔna na lafiya kɔnɔna na fana nka an bɛ don min na komi bi a ko wɛrɛ don mɛ kow kɔnɔna dɛ dakunya kelen nous regrettons IBK Lajosi awai do anda ti minana mi ye kunnafondila n'anw daminɛna na o ye jamana dasuwalen n'anw daminɛna na o ye jamanadenw tolen kunnasiri la wa maa o maa n'i ko k'i b'anw daminɛna i laban e ko awa min ye i tɛ taa k'anw n'an dabara to de hali an t'o dogo maa la wa an b'an ka baara kɛ an ti sira an ti beleke an ti foyi n ko journaliste bi fa journaliste ti minɛ wa journaliste ti tunu wa o ye dɔ bɔ journaliste ka baara la wa o tuma an ka taa an ka taa an kana sira Lajosi min ye aw ka dɔ min ye ka jamana dafiri o affaire min bɛ sen na min ye aw ka dɔ Kasoge ale kɔni ye kunnafoni bɔ k'a bin o kabini kunnafoni binna min ye kunnafonidilaw hali olu ma segin olu sina ka aw ka dɔ min ye jaabi di o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ani Bubu Sise ale ka maaw olu kɔni ye aw ka dɔ olu fana kumana min ye aw ka dɔ procureur Kasoge a ko awa min ye an ka jamana ye n'ale yɛrɛ procureur ye procureur de la République près du tribunal de grande instance commune 3 district de Bamako i ka dɔ awa min ye a ye kuma fɔ i ka dɔ a ko awa min ye service min bɛ yen n'o ye cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye i ka dɔ service d'investigation judiciaire SIJ i ka dɔ gendarmerie nationale olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ awa ka dɔ min ye Kasoge b'a ɲɛfɔ a ko awa ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'u y'a ye k'a fɔ awa min ye u ye ko dɔw ye i ka dɔn olu kɔni bɛ aw ka dɔn kɛrɛfɛ kɔniw na o kɛrɛfɛ kɔniw na sa i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn min ye ka jamana dafiriliko dogo ye min ye aw ka dɔn min ye kunnafoni k'a di cogo dɔ la walasa i ka dɔn jamana bɛ dafiri n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka bɛnbɛn kɛ ka jamana sigi a sen tɛ wɛrɛ kɔnɔ min ye aw ka dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ ɔ maa minnu a ye olu tɔgɔ fɔ sa n'olu minɛ maa ka hakɛ to n'olu minɛnen dɔ bi Mahamadu Kɔnɛ ani Vital Robert Diop Sulemani Kanzai Agibu Makital Yusufu Mohamed Bacili alias Sarasi Bacha i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fanga bolo nka i ka dɔn bolokɔni ɲɛsinna min ye kunnafonidilaw olu ka maa ɲɛma dɔw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn an ka premier ministre kɔrɔ min bɛ yen Bubu Sise n'o tɛmɛna ka bɔ yen Seku Tarawele ale yɛrɛ magistrat ye a min ye a ka dɔn a mɛ jɔda la jɔda min n'o bɛ minisiri jɔyɔrɔ d'a ma i k'a dɔn awa min ye Kasoge kɔni y'a jira k'a fɔ awa i k'a dɔn ko kɔni bɛ tɛmɛ i n'a fɔ a ɲininen don cogo min na min ye awa i k'a dɔn an ka sariya bolofara min bɛ yen n'o ye 614 n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani 616 o ma bɔ yen min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn kiiri sira kan k'a na tɛmɛ o jɛya kɔnɔna na dɛ waati min na a ye nin kuma bɔ k'a bin min ye Dr Bubu Sise ale ka maaw aw ka dɔn olu ka jaabi olu kɔni y'o di min ye aw ka dɔn a ka conseil b'a la min ye aw ka dɔn fana b'a la i ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma min fɔra k'a fɔ ko Bubu kɔni bolila ko nin kuma in ko tɛ tiɲɛ ye Bubu bɛ yan bi a ma taa yɔrɔ la wa i ka dɔn aw fɛn sɛbɛn ma d'a ma sariya sira kan aw ka dɔn n'o ye kiiri sɛbɛn walasa a bɛ se ka i yɛrɛ yira kiiriso la cogo min na ko ma di a ma wa i k'a dɔn awa maa ma se n'o ye o tuma a k'a dɔn nin min filɛ nin sa i k'a dɔn ko Bubu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ale tɛ kɛ sababu ye ka
mbalando jamana taabolo la ale ti jamana cila ye ale nana ka bɔ a ka baara la ba kun ti dɔwɛrɛ a bɛ ka dɔn a seko n'a ka dɔnko ye min ye ani jamana taaɲɛ o bi taa cogo min na taaɲɛ ko ɲuman na ale kɔni y'o jɔyɔrɔ fa wa a y'a ɲini jamana ye a ka bɔ nɔgɔla sanga ani waati nka ka i ka dɔn a ma fanga daraki ale m'o bila a kun na dogo si da kelen o tuma a bɛ ka dɔn min ye bubu ye bubu ko ale ma siran a ma tamakiya ndesani bismillah bubu yɛrɛ ale ye premier ministre kɔrɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an kunnafonidilaw an fana bana a ko an kunnafonidilaw i ka dɔn awɔ min ye procureur ka nin bɔli ye nin bɔli tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko nin tɛ se ka kunnafonidilaw sira nin t'an sira nin t'an foyi i ka dɔn a kun ti dɔwɛrɛ ye k'an kunnafonidilaw awɔ i ka dɔn k'an da minɛ an la min ye awɔ i ka dɔn ka an kunkolo da k'i b'o foro k'o tɛ se ka kɛ cogo si la min ye aw ka dɔn hali bi min ye an ka jamana ye k'olu bɛ min jira min ye aw ka dɔn an ka dɔn ka maninfin to yen i k'i ka kunnafoni di ko kɔni ye jamana taabolo ɲuman ye wa jamana jɔsira dɔ don wa i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko maa si man ka maa si hakilina da minɛ ni k'o kɛ aw ka dɔn i yɛrɛ sago ye k'a walawala i n'a fɔ i ba kan k'a walawala cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn u y'a jira sa k'a fɔ nin min filɛ nin min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali bi bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa an kunnafonidilaw an jɔyɔrɔ min ye ka kunnafoni di ka maaw bɔ kunnasiri la wa i k'a dɔn o ye démocratie jɔsenba dɔ de ye o tuma an kɔni bɛ yan an bɛ kunnafoni di an bɛ kunnafoni di ala k'an kunnaja Mamadu Jara ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ lepe kɔnɔ an ka kunnafoni di bonya ani karama kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen n'i ka waati don i ka dɔn ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jamana don Yusu a kanu don an dusukun na a kana kɛ i ka dɔn dalafɔli ye indicateur du renouveau a kuma mɛn kalanko binnaku an ka taa ye dɛ Yusu i ka dɔn wala kun kan ka ta bi nka u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila kalo tile 25 la janvier kalo san 2021 fasirikɛba i ka dɔn Bala Sumayila Tarawele a kumana a ko k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ cogo di dɛ a ko ka kɛɲɛ n'i ka dɔn ka fɔ ŋaniya min siri la kalo tile 18 i hakili bɛ nin na wa décembre kalo san 2020 k'a kunkan gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ jama jɔyɔrɔ min bɛ yen ni nka a bɛɛ lajɛlen datugu a ko min ye datuguni kuma min fɔra dɔwɛrɛ tɛ a bɛ bila minɛn kelen de kɔnɔ banajugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko coronavirus a bɛ ka dankari bi na i ka dɔn diɲɛmaa la i ka dɔn bana min don a ka jugu kosɛbɛ a bɛ ka maaw fa i ka dɔn sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la o ɲinan kalanda i ka dɔn n'a bɛna kɛ fo an ka hakili to an yɛrɛ la den o de kama an ka maa ɲɛmaw olu siginin k'u miiri k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ ɲinan walanta bɛ cogo min na a tɛ se ka koro ka bɛn n'i ka dɔn k'a fɔ bi tali kɔni ye o de kama o kɔni bɛ i ka dɔn a bɔ a dɔgɔkɔrɔ bari sabula sariya bolo dɔ kun taara kabini kalo tile 18 n'o bɛ décembre kalo ko fɔ san 2020 fasirikɛ b'a ko o kun ye laseliw caman kɛ ni ka jira bɛɛ la fɛn caman bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen ni k'olu datugu bari kɔnɔnaw b'o o la jama bɛ la kafo yɔrɔ min na o caman b'o o la u y'o kuma min fɔ ni walanta fana bɛ ka sɛnsɛn ka na ye k'a fɔ bana in b'anw to la an ka i ka dɔn an hakili to an yɛrɛ la fɛɛrɛ min b'an bolo teliya la o de ye ka dɔn lɔgɔlisow datuguni ye joona joona o de kama u ye lɔgɔlisow kɔni datugu n'o tɛ ɔkɔli kun kan ka ta bi Yusu fasirikɛ b'a ko minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ ka dɔn kalanko ma ale de kɛra sababu ye ni ka laseliw kɔni kɛ o hali n'a sɔrɔ maa caman bɛ bi na olu kɔni mɛn i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛna yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la nka maa caman y'a jira k'a fɔ nin bɛ cogo min na bi kɛrɛnkɛrɛnya minisiriso min bɛ n'a ɲɛsin bɛ kalanko kɔni ma ale de ye kunkan gosi koyi k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ lɔgɔlidenw lɔgɔliden somaw lɔgɔli karamɔgɔw fɛn fɛn bɛ yen n'i da bɛ don kalanko kuma la ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kɛnyɛrɛye ta faso ta min ye école technique ye min ye ka dɔn k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye professionnel fana ye k'u bɛɛ lajɛlen datugulen ka tun mɛlɛku fo kalo tile 25 fasirikɛ b'a ko dɔwɛrɛ tɛ koyi coronavirus ɲɛ siranɲɛ don coronavirus o ɲɛ siranɲɛ de don bari sabula n'i ye jateminɛ kɛ bi na maaw u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka furancɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ an dun ye fantan jamana ye Yusu a ko ma nɔgɔ cogo dɔ la dɛ o de kama u kɔni y'a jira k'a fɔ ko lɔgɔlisow bɛna datugu u datugulen bi fana to fo kalo tile 25 janvier kalo san 2021 ko bɛɛ lajɛlen ta ka datugu bɛɛ
privé ko t'a la public ko t'a la o ma concert dun concert an tɛ se ka fɛn fɔ la a fɔra ko jama mana lajɛ cogo cogo a kana tɛmɛ maa 50 kan n tɛ bi sariya dɔn o ma an t'an ka concert reporter an ka concert ka reporter cogo di dɔw ka concert bolodalen don nin wagati in na dɔw ta bolodalen don wagati wɛrɛ a t'a reporter cogo di ni furancɛw donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka musar ni cogo an tɛ état d'urgence la furancɛ concert de n'a jɛra 26 mars la a ka taa sigi fan bɛɛ gɔli kun ni kun a kun na a bɛɛ ka a ka 20 mètres don a ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛmɛna mɔgɔ 50 kan an b'a gɛn ka bɔ an b'o f'i ye dɛ a kana kɛ ɲɛnawoloma ye dɛ an b'a fɔ ko jama kana jɛ mais yɔrɔ bɛɛ famaw bɛ kɛ cogo di famaw bɛ n'o tɛ kalo tile dimanche laban min tɛmɛna taa sugu la kɛ jama bɛ yan mais i tɛ fɛ an sanni ka kɛ wa ne ko ko nin kun kan k'a lajɛ sugu t'a la i b'a sɔrɔ il faut prendre l'exemple sur le Sénégal sugu t'a la misiri t'a la n'o tɛ juma fɛ Sénégal maa si ti bɔ ni masigi t'i nun na u kan ka appliquer Mali kɔnɔ diyagoya bɛɛ ka masigini don i nun na est-ce qu'il y'a faamu hali n'a bɛ taa misiriw la hali n'a bɛ taa misiri la a ye masigi don a nun na o de kun kan ka wajibiya jamana kɔnɔ an k'o wajibiya c'est vrai mais yɔrɔba caman bɛ yen bi tɛgɛko minɛ ninnu bɛ yen a bɛ pharmacie dɔw da la a bɛ lɔgɔso dɔw da la mais masigi tan bɛ don yen i masigi tan bɛ don yen mais i bɛ tigɛ ko fɔlɔ ka sɔrɔ ka don yen mais masigi kan ka k'i nun na de permanemment bon o jamana de b'o appliquer o de bɛ sariya ta k'a kɛ jagoya dugu dɔw bɛ yen ni olu indien fɛ yen olu bɛ yala ni bere don tɔ sa e min tigɛ ko olu ka mɔgɔ dɔ bɛ yen u kɛlen ka dɔw détacher olu bɛ yala ni bere de e don tɔ sa e min tigɛ ko safinɛ la duguma e yɛlɛnna ka na se technicien kɔrɔ a ma gel di ma gel kɛ n tɛgɛ la a ma ban wa bon Mali bɛɛ mɔgɔ min ye baarakɛyɔrɔ min ye mesure ni respecté la douane du Mali ale de premier hali n'i taara kati douane na n'i taara yen nɔ olu kɛmɛ ka précaution ta kuma tɛ douane directeur général Dugara Dugara ko k'a tɛ tulonkɛ nin kelen la dɛ ko hali n'i ka masigi nɔgɔra ka se hakɛ ma a bɛ fɔ k'i ka i bɛ segin dɛ Ala k'an kunnaja Mali lɔgɔlisow datugulen don a datugulen b'i to fo kalo in tile 25 ka bɛn n'i ka dɔ ɲɛmaw ka kuma ye Bala Sumayila Tarawele indicateur du renouveau kɔnɔ indicateur n'i y'ale bila ne bara n b'ale ta a ko jamana si t'i jɔ jamana si kun tɛ kɔrɔta jamana si tɛ ɲɛtaa sɔrɔ ni farafarali ye ani ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani ka dɔn ɲɔgɔn nɛgɛn ye i ka dɔn Sunbeli Bube Mayiga ale kumana min ye a ka dɔn a ka samɛ foli min an ka premier ministre kɔrɔ Sunbeli Bube Mayiga n'ale parti min bɛ yen n'o ye Adema CSP i ka dɔn awa min ye o lajɛ kɔnɔna na a ye a ka dɔn kuma caman fɔ a ye kuma caman fɔ Mali taabolo kan ani an bɛ se ka Mali bɛ se ka basigi cogo di min ye Dawuda Sangare président de l'alliance Dawuda Sangare ale kɛmɛ ka nin fasiri bi dɛ président de l'alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces patriotiques min Asma CFP Sunbeli Bube Mayiga i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko awa min ye an bɛɛ lajɛlen k'an kɔlɔsi min ye a ka dɔn coronavirus ye a ko ni bana in a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ firi a kunjugu kan a kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kamana guwa o tuma a b'a ɲini malidenw fɛ fɛn minnu bɛ a ka dɔn n'o fɔra k'an k'olu matarafa Sunbeli Bube Mayiga a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se ka i ka dɔn an ka tariku sɛbɛn cogo di n'o y'an ka histoire ye a ko k'o tɛ ka kɛ cogo si la min ye an ka premier ministre kɔrɔ ye fo an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye a ka dɔn politique kɛlɛ min bɛ yen ani ka dɔn ɲɔgɔn fara min bɛ yen ani ka dɔn fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen wa jamana si tɛ se ka jɔ a ka dɔn k'an don fɔɲɔgɔnkɔ la jamana si tɛ se ka jɔ ka sɔrɔ jamanadenw hali n'o y'a sɔrɔ politique taa sira la a hakilina tɛ kelen ye nka fɛn min bɛ sanfɛ n'o ka bon n'a bɛɛ lajɛlen o ye Ba Maliba ye a banna o de y'a to n ko faso kanu a kana kɛ dalafɔ ye a ka kɛ dusukun na a banna bisimila o foyi ka kuma don dɛ ko comportement non dɛ ko c'est pas un vain mot la paix n'est pas un vain mot n'est pas vain mot c'est un comportement a banna jugo don a ka kɛ jugo ye a kana kɛ ka dɔ dalafɔli i n'a fɔ
maaw b'a kɛ cogo min na f'a ka don dusukun karisa ka di n ye n'i ye dalafɔli don n'a t'i dusukun na fudo jamana ka di n ye dalafɔli don n'a t'i dusukun na fudo Buwe Maiga a ko an kana kɛ dalafɔli ye an ka kɛ an ŋaniya ye an ka da n'o ye ka wuli n'o ye don o don ni Mali kanu ye ni Mali ka taaɲɛ ye wa o taaɲɛ tɛ se ka taa cogo si la fo malidenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamanaba ye Mali ye jamana ye n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye a bɛ k'a dɔn n'an ma hakilina kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn bonya a bɛ k'a dɔn jamana kɔnɔ walasa jamana ka taaɲɛ bi sabati a ye k'a dɔn ko a bɛ gɛlɛya dɛ o tuma ale b'a min ɲini ale kɔni dalen don a la min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la démocratie kɔni min ye a bɛ k'a dɔn a bɛ min fɔ o ye kala ɲɔgɔnna ye ani sigi ka kuma ko a kɔni démocratie tɛ a bɛ k'a dɔn farafarali fɔ démocratie tɛ juguya fɔ wa démocratie k'o dɔn ko malidenw an ka ŋaniya kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ min ye a bɛ k'a dɔn ka kɛ kelen ye min ye k'a dɔn jamana a bɛ taa ɲɛ cogo min na o tuma Sunbeli Buwe Mayiga a ko i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an tɛ ka kɛ foyi ye n'an bɛɛ lajɛlen m'a lajɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ŋaniya sɔrɔ k'an kɛ kelen ye ka ŋaniya sɔrɔ fɛn min b'an ɲɛ n'o ye gɛlɛya jugu ye n'o ye coronavirus ye n'o ye jamana a k'a dɔn a ka sɔrɔ ye i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min ye ani lakanabaliya min bɛ yen ko n'an bɛnna ka hakilina kɛ kelen ye ko an bɛ doni in da ka sɔrɔ an ma sɛgɛn ka sɔrɔ an ma gɛlɛya o ye ni bɛɛ y'i kɔnɔ jɛya bɛn sira kan a banna ka na fɔ esprit de vengeance an k'o bɔ hakili la pewu a banna tajurusaw walima nin y'a kɛ tan nin y'a bɔ tan a banna ka na ni adamadenya taasira ɲuman ye ani natabaya an k'o dabila a banna a kɔni ko filɛ saw lajɔsi min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Sunbeli Buwe Mayiga a kumana Asuma CP maaw ye a ko a kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen wele maa minnu ye a bɛ k'a dɔn tɔndenw ye maa minnu ni Asuma CP ŋaniya b'u kɔnɔ n'u bɛɛ a bɛ k'a dɔn ni jɛkulu in na a k'a dɔn ko u bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ min ye danaya kɔnɔ bɛn kɔnɔ keleya kɔnɔ wa k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ di Maliko la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn i bɛ se ka jɔyɔrɔ min fa walasa bɛn ni keleya bɛ sabati walasa kiri bɛ se ka latilen cogo min adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa a bɛ k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jamana k'i hakilina ye k'a kɛ a bɛ k'a dɔn i ŋaniya ye k'a k'i ka taasira ye k'a lajɛ jamana bɛ sankɔrɔ ta cogo min Sunbeli Buwe Mayiga a ko o si tɛ se ka kɛ cogo si fo an bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka don da kelen fɛ fo a ka bɛn fo a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka jamana bila sanfɛ o tuma a ye samɛ dasa ka i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la maire V a y'o ɲɛsin kɛnɛya bonya lakana ani sini kɛnɛya Mali ka taaɲɛ baraka ye Dawuda Sangare ni ale ka fasiri an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda il est de chez nous Sangare Zegwana non a bɛ bɔ Ganadugu de Tongali ka don on a fait la 9e année ensemble i ka dɔn Yusu min ye n'i ye Dawuda Sangare ka fasiri bila indicateur du renouveau ale kumana sanbɛ kadira kɔnɔna na walima sankura kadira kɔnɔna na furancɛ fanga ma ɲɛma a kumana fasodenw ye a bɛɛ i ka dɔn ka fɔ badaw ko fɔ jamana ɲɛma don i ka dɔn a kumana a ko san 2021 masakɛba Yakuba Dumuya Wasolo ale kɛn bɛ ka kalamu ta a ko da la Yakuba Dumuya lɔfɛ mɛ i da la Wasolo nka i la cɛ o don dɛ Umar Baro Siribe il est de Wasolo ouais ale ministre kɔrɔ y'a Sangare ninnu ka wala olu bɛɛ bɛ bɔ yen Umar Baro n'a ye kamalen ŋɔni minɛ ɲɛna an ka journaliste regard croisé wa walima tribunal jumɛn invité politique n'a ye kamalen ale ni yɔrɔ de cɛ bi mɔgɔw bɛ ka a lajɛ ko jɔn ni bɛ se kɔni fɔ la ni jɔn ye Umar Siribe kelen Umar Siribe yɔrɔ Isa Kaba ale ka ɲi dusu dɔ de la n'a ye mugufiyɛni don a yɛrɛ la dusu dɔ Isa Kaba mana kamalen ŋɔni dɔnkili da ɲɛna ka zurubile don a yɛrɛ la o ka fugula in turu a kunna n'a sogo sa Yusu a ko min ye k'a dɔn furancɛ fanga ma ɲɛma badaw a ko min ye i k'a dɔn san 2021 kɔnɔna na baaraba mun b'a bolo a y'o mada
ni ka kuncɛ ni samisame foli a ko an b'a daminɛ fɛn min na bi o ye coronavirus ye ale kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gan an fana kɛn bɛ ka an jɔ a kɛlɛcogo ɲuman kɔnɔna sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la barisabula a bɛ ka maaw faatu don o don o siratigɛ la min ye ka dɔ wuli ka jɔw ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma laɲinikan min fɔra an ka tɛmɛ o sira fɛ walasa ka banajugu in kɛlɛ ka bɔ an dala a y'o kuma kɔni fɔ ko bana in bɛ i ka dɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min fɔra an ka taa o tasiraw fɛ n'o tɛ bana in i ka dɔn a kɛn bɛ kɔnɔna gan ko ye bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bibi in na a ko o siratigɛ la u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ mun bɛ ka kɛ nin waati in na o bɛɛ lajɛlen ka taama o siraw nɔfɛ walasa k'an kisi ni ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kisi a ko o n'a ka dɔn bɛnkan sɛbɛn tigɛ bɛnkan ko nin kɛ o n'i ka dɔn k'a fɔ batokɛyɔrɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ misiriw i n'a fɔ igiliziw walasa coronavirus bana a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nin yɔrɔ ba ninnu bɛɛ lajɛlen la barisabula maaw bɛ i ka dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ maaw bɛ caya a kɛnɛ kɔnɔ kuma caman maaw bɛ caya ni ka baaraw sigi sen kan i n'a fɔ batoli kɛnɛw yusu a y'i sɔnni sigi o kan a ko senfɛ gouvernement seko ye jamadira ye fɛn ye a n'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa min ye ka dɔn k'a fɔ coronavirus a vaccin n'u b'a fɔra ko fɔ a ko kɔni fɔra n'a bɛ se ka sɔrɔ an ye baaraw bɛ sigi sen kan a ko bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na o senfɛ a bɔra kɔlen ko ka dɔn banajugu in kuma fɔli la a y'i sɔnni sigi lakana ko kan min ye ka dɔn farancɛ fanga ma ɲɛmaa ye Badawe a ko min ye fɛɛrɛ caman bɛ ka sigi sen kan cɛdenw mun bɛ ka dɔn tile kɔrɔ mun bɛ san kɔrɔ mun bɛ ka dɔn cɛncɛn kan olu ka se ka baara ɲuman kɛ ko kabini u sigira f'an bɛ don min na komi bi ko jaabi ɲuman bɛ ka bɔ finitigiw yɔrɔ an bɛ ka sebaaya ɲuman sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bari sabula cɛba mun bɛ baara min na bi i k'a dɔn faso a kanu bɛ o dusukun na ko min f'i ɲɛna ministre de la défense a ka kuma man ca Sadio Kamara an ka baarakɛla don dɛ terɛngamɔgɔ don dɛ o de kaɲi kana to b'a ye Sadio Kamara ka kuma man ca colonel major tɛ de colonel don jalaw dɔw wa n bɛ min f'i ɲɛna ne yɛrɛ kɔni fo n'a taara bɔ turupu ye n'o tɛ i t'ale kuma na a ti kuma wa colonel Élisée Jandaw lui aussi il a fêté avec non mais nin de don a koro a taara koro dɛ ayi mais an ka tiɲɛ fɔ a ye maaw hakili lasigi f'i ka taa terrain kan Élisée Jandaw kɔni ka taa terrain kan i n'u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ k'a mɛn de fait que k'a fɔra ko anw yɛrɛ ka ministre b'an tula bi ka na jijali kuma fɔ cidenw ye terrain kan dɔrɔn tɛ dɛ Cɛma Hubert Kulubali taara dugu in na ye min filɛ nin ɲɔnɔ fanfɛla in na ale ma taa sun tigɛ n'u ye ou bien ka taa fɛn dɔ kɛ n'u ye dɛ o dugusɛjɛ u m'o kan ji ala ma tile dama dama o b'o kan ji le temps passé ne revient plus jamais Youssou a ko min y'i ka dɔ Cɛma Hubert Kulubali o kɛra o wolo o san dɛ n'o fiston national don n'ale de tun bɛ taa 31 fêter n'u ye tuma bɛɛ fu bɛ dɔn kɛ tɛmɛnɛ sogo kolokuruba dɔ bɛ k'a yɛrɛ bolo a bɛɛ n'a kɛra ye nin ci tɛ a baara de ye baara ye a ka di a ɲɛdɔnbaw fana ma nanbala kɛ Cɛma Hubert Kulubali ta kɛra nanbala de Youssou Fatigɛba kumana a ko min ye ka dɔn farancɛ fanga ma ɲɛmaa ye Badawe a ko ni y'i sɔnni sigi lakana ko kɔni ka cɛden mun bɛ yen a k'u bɛ baara min na ka dogo n tɛ koyi a ko min ye farancɛ fanga ma ɲɛmaaw ye u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ finitigiw yɔrɔ u bɛ ka baara ɲuman min kɛ barisabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔnɔnɔgan ma yɛlɛma fan dɔ in fɛ wa o b'a jira k'a fɔ jugu olu yɛrɛ siraden don koyi barisabula kɛnɛ bɛ ka kɛ anw ta ye an bɛ ka sebaaya ɲuman sɔrɔ don o don an ka laɲini o fana de o baara ka se ka sabati cogo min na a ko min ye baara fɛn fɛ ka boloda n'u bɛ lakana ko fɔ a baaraw bɛ ka kɛ an ka faamaw ni ka dɔ dɛmɛba ɲumanw fɛ walasa an ka se ka sebaaya ɲuman sɔrɔ kɛlɛ kunda Youssou o tɛmɛnen kɔ a ko min ye an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma adamadenya baaraw ka se ka sabati jamana kɔnɔna na a y'i sɔnni sigi ko ka fana caman kan a ko walasa k'a ka baara yɛrɛ dagun pepewu o ye kalafili labɛnnen kalafili ɲuman kalafili kɛcogo ɲuman bonya kɔnɔna na i n'a fɔ démocratie y'a laɲini cogo min na olu t'u kɔ dɔn fiyewu n'o baaraw ma sigi sen kan jɛlenya kan maa min fana bɛna sebaaya sɔrɔ fo ka sebaaya ka sɔrɔ jɛlenya kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ karisa i kɛra ɲɛmaa ye a bɔra sira ɲuman fɛ maa ma dɛmɛ maa tɔgɔ ma nɔrɔgɔ a la fiyewu bɛɛ lajɛlen de ye fasoden kelen ye i ka dɔn jamana ɲɛkɔrɔ a ko u bɛna kɛlɛbolo sabati fɛn caman na min ye mara kɛcogo jugu ni ka o kɛlɛ yurugu k'o kɛlɛ ɲangilibaliya k'o kɛlɛ jamana kɔnɔna na u y'u sɔnni sigi nin ka min ye kiri ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ
jɛgɛdennin t'a la jɛgɛba t'a la n'i ye jamana wari dun a bi bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bi bɔ ka bila jamana ka bila kɔnɔ a banna a ko a ye layidu min ta kalo 25 septembre kalo san 2020 Youssou a bi senna koyi maa maa bɛ yen ni faso ka wari n'i y'a dun les délinquants financiers seront traqués et seront jugés quel qu'il soit a banna o tɛ maa mun bɛ yen président bɛɛ natɔ une fois ko n bɛ lutte contre la corruption maa ma waleyalen non n'u ye sɔrɔsiw ye dɛ i ye sɔrɔsiya t'a la c'est à dire qu'on a kumaba in tɛ koyi kuma tɛ koyi an bɛ wale a waleyali de nɔfɛ exécution an bɛ mɔgɔ min nɔfɛ bi o ye Paul Kagame ɲɔgɔnnaw ye an bɛ mɔgɔ min nɔfɛ bi o ye Alassane Ouattara ɲɔgɔnnaw ye bi mais ka kan ni Mali ye de un homme d'État un homme capable de booster l'économie un homme capable de faire respecter l'autorité de l'État a banna a bɛ sira ɲuman kan o a bɛ sira ɲuman kan ayiwa Ala ka ko ye Isu discours an ye dɔ m'o la dɔn tɛ an sɛnɛfɔw a fɔ ko kelen k'a ma fɔ ko sɛnɛfɔ ko kuma sa n ka kuma lamɛn sa a fɔ ko kelen kelen fɔ dɔrɔn ba in kelen miyankaw n'a ye kumakan min fɔ an b'a sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma mɔsiw don non tɛ bɔ kari la ka dɛnɛ o kuma tɛ bɔ kari la ka dɛnɛ siya ko tɛ koyi siya ko tɛ koyi non ka un homme d'État ou bien fɛ sɛnɛfɔ y'a to la miyanka mais a mana kɛ cogo cogo an bɛ sira ɲuman kan e ko cogo di n ko discours an ka ayi cɛ a y'an dɛmɛ baara la sa non an bɛ badaw an m'a dɛmɛ koyi transition ye n'a a ɲana an bɛɛ ye ils sont là tout simplement pour ouais mais a k'i jɔ a président jɔyɔrɔ la e t'a dɔn ne bɛ fɛ ka min fɔ a n'i kɛra président ye ko bɛɛ ye e de ye mɔgɔw ɲɛ bɛ e de la mais a bɛ baara la maa wɛrɛ minnu bɛ kɛrɛfɛ sabali voilà an b'o de nɔfɛ bon an mago b'a bɛɛ ka apport la kɛ président ye dɔrɔn a banna kɛ président ɲuman ye dɔrɔn a banna an mago b'a bɛɛ ka apport la a banna wa an ka dɛmɛ bɛ yen a y'an dɛmɛ o ka d'an ye kojugu dɛmɛ n'a ye Youssou a ko min ye ka dɔ Badawi sɔnni sigi nin nka min ye ka dɔ maa mun bɛ yen n'u bɛ wari ci waraku la tuma bɛɛ ni tigɛ dara cɛ kan i bɛ sɛgɛsɛgɛ k'i kiiri i ma kɛ maa fasugu fɛn fɛn ye o tɛmɛnen kɔ a ko bɛn ni kelenya o ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔna na tiɲɛ dɔw bɛnkan sɛbɛn dɔw tɛgɛnɔ bila kɛra anw ka jamana kɔnɔna na nka min ye i k'a dɔn ka fɔ faransɛ fanga maa ɲɛmaw ye olu kɔni ko k'u n'u jija a baaraw bɛ se ka sabati cogo min ni ka a waleya Badaw ka kuma la ale bɛ yen a ko laɲini min fana kɛra sigikafɔba min kɛra jamana kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka lawaleya ni sira fɛn fɛn ye u bɛ nin sɔnni sigi o kan o t'a bannen dɛ gɛrɛfu banbali min bɛ anw ka jamana kɔnɔ u n'i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛw bɛ na i k'a dɔn bɛn ni kelenya o sabatiliw baaraw sigi ɲɔgɔn na i n'a fɔ démocratie y'a laɲini cogo min na walasa baaraw ka se ka sabati a ɲɛmɔ wala nka ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ waati min i n'a fɔ sisan kulekan ni k'a dɔn woyi ni woyinbaden bɛ k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maaw fɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ lafasatonw ye a Youssou k'a kasabi tɛ jamana kɔnɔ wala nin yani a ka taa fɔ ko kuma dɔ fɔ olu ma n'an kun kumana tilenna ka kuma an ka sigikafɔ kɛ o selon lui le gouvernement n'a pas les moyens financiers pour faire face au coût des revendications formulées qui s'élève à 148 milliards au poids là milliards bakele ani kɛmɛ 4 ani 80 ani i ka dɔn ka fɔ 8 ayi a ka kɛ 1000 milliards sa c'est-à-dire ni mɔgɔ ye fɛn ɲini hali la façon de dire vaut mieux que ce que l'on dit la façon de donner vaut mieux que ce que l'on donne c'est-à-dire que hali ni u m'a sɔrɔ mais hakilisigi d'u ma i ka kuma n'u ye k'a ka ɲɔgɔn faamuya dusuma kɔnɔ kuma ma ɲi dɛ ayiwa san'an ka taa sugu la Youssou Badaw kɔni y'a jira k'a fɔ i ka dɔn kulekan bɛ ka bɔ lafasatɔnw yɔrɔ la ni wari hakɛ min ye ko miliyari 1000 kɛmɛ 4 ani 80 ani 8 a ka wari tɛ jamana kun an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o siratigɛ kɔni na ko k'a sigilen don ɲinan san kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya san kura san 2021 bɛɛ ka na u ka sigikafɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ jamana in bɛ se ka bɔ bolo ɲuman kan ni ka bɛn ni kelenya sabati a da sera yiri de ma mi an ka kɛ kuma na koyi bɛɛ ye nin de ye mi an ka kɛ kuma na dɛ a banna Badaw i ka dɔn a ko k'a ka laɲinibaw ye fɛn min ye san 2021 kɔnɔna na k'o la kumabaw de ye nin ye Youssou lakana ko sira b'a la min ye yuruguyurugu kɛlɛli sira b'a la coronavirus kɛlɛli sira b'a la bɛn ni kelenya ka sabati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ani mara kɛcogo ɲuman mais a bɛ fɛn fɔ Côte d'Ivoire dɔ ma a tun t'a dɔn k'a bɛ ka filmer n ko de ye problème ye juma
a ye min fɔ Sénégal ma kɛ non président a fana kun t'a dɔn k'a bɛ ka filmer yaw ka Dumbuya an ka taa sugu la ne ko Abdoulaye Maïga bɛ yen de Abdoulaye Maïga a bɛ sɔrɔ Sɔgɔmada in na an ti taa Dankɔrɔba n'a dɔnko mɛn ɲɔgɔn na n t'a an ka taa dɛ Minan Jaba an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Abdoulaye Maïga a n'a ka cidenw an b'u fo badabada foli danti foli min na Youssou an ka musokɔrɔba ɲuman dɔ bɛ yen an b'a fo dɛ i ka dɔn Maminata Berté kɛlɛtigi Berté mɔden don a si ye san 103 ye a kɔni y'an kanu an bɛ a fo a ka timinanja la an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn k'a daminɛ tɛnɛ fo juma kunnafonidi gafe i ka dɔn a kɛnɛganda a n'a dogolen a b'a bɛɛ lajɛlen la ye san 103 ne bɛ taa ta ka kɛ n ka filanan ye cogo di o tuma ne mago bɛ filanan ko la bon ne nin sɔrɔ la ne ye laturu da u ko ne bɛna dɔ de furu ko san 103 ni y'a latigɛ k'a tɔgɔ ko Maminata o de don Berté tɛ wa o de don an b'a fo ka waleɲuman dɔn a denw an b'u bɛɛ lajɛlen fo a mɔdenw i ka dɔn Jara olu bɛ sirakɔrɔ u n'u furumuso n'u bɛɛ i ka dɔn Madame Jara ko fɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni waleɲuman dɔn danti i ka dɔn foli min na a b'a fɔ musokɔrɔba ɲuman ye ko an kɔni sigi bɛ baara la a ka dugawu k'an ye a ka dugawu k'an ye hali bi an b'a fɔ n ka Berté o tuma a k'a dɔn an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ fo na ko a barika kanu na a b'an lajɛ sɔgɔma ka tila k'a lajɛ rédivision na segin mana k'a kan a banna ni segin bi k'a kan o ye kanu ye o bɛ kanu ko fɔ dɛ a banna Youssou an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Isa fana la Youssou ne taara Isa la bi n'i ko k'a salam aleykum u b'a fɔ ko Youssou Karabati somɔgɔw bɛ di an bɛ Isa i ka dɔn baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn maa mun bɛ yen a bɛ hakili jigin DJ Hermo la an b'a fo ka waleɲuman dɔn Ija la Seku Sibi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Isa baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn falajɛ Lajosi an bɛ sɛbɛn ta an ka taa dɛ Nouvelle Horizon an b'ale ta i ka dɔn ni maa tɔgɔ bɛ da la bi min ye i ka dɔn Isa Kawoje bisimila Mouvement Association et Sympathisant de l'imam Mahmoud Diko i ka dɔn Isa Kawoje a yɛrɛ famara éclairé fɔli ma dɛ min ye i ka dɔn Isa Kawoje semasi sigilen i ka dɔn semasi laban kɛra i ka dɔn bɔrɔ lankolon ye Isa Kawoje i ka dɔn kalo tɛmɛnen Segu Sikɔrɔ ani Balanzan dɔ Ɲɛdugu Segu Bonya Segu Karama Segu ka dɔn awɔ min ye Isa Kawoje a taala ye a taalen ye sa i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la biro kɔnɔsigi dabɔra semence i ka dɔn mouvement politico religieux ka sɔrɔ mouvement politique min ye Isa Kawoje a kɔni kɛ mɛ k'i dogo min ye i ka dɔn awɔ diinɛ kɔfɛ ni ka taa ni politique sira ye i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko notre foi notre dignité pour servir la patrie o y'a ka kuma ye an ŋaniya n'an ka hɔrɔnya an bɛ i ka dɔn jamana min ye i ka dɔn an bɛ an ka baara kɛ n'o ye jamana kɔnɔ min ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Isa Kawoje a kɔni ye walasa a ŋaniya kelen b'a labɛn ka semasigi sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sigi Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka Segu ta i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Segu ta a ye taama kɛ Segu min ye bureau sigira Segu bureau sigira Sikaso i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn a lasa Isa Kawoje ani Gulokiba Dakabana bɛ ɲɔgɔn na min ye i ka dɔn ne bɛ to ka fugula ɲɔgɔn min don a ye ne ka fugula doncogo ladege min ye a ye kunda Segu kan Segu ta kɛra Nguanzeraba ka dionda ma diya ye i ka dɔn Segu a taalen ye nɛni dabɔra min ye i ka dɔn kuma caman dabɔra min ye maa dɔ bɛ i ka dɔn kuma ja kɛra koyi min ye i ka dɔn kuma sugu bɛɛ lajɛlen taara ka Isa Kawoje sɛgɛrɛ min ye kuma sugu a ka Imam Mahmoud Diko tɔgɔ bɔ a ka semasi kan n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ fiɲɛ ye Mahmoud Diko ma parrain d'honneur don dɛ n'a ma Imam n'i ma i tɔgɔ bɔ semasi kan semasi mangoyalen don bi dɛ bisimila Lajosi i ka dɔn awɔ min ye Isa Kawoje ye a taara Segu Sikɔrɔ ani Balanzan don min y'o bureau sigi a ye maa dɔ sigi n'o ye i ka dɔn maa dɔ kɛra maa ɲɛmaa ye Cheikh Mansour Aidara coordinateur général local i ka dɔn ale sigilen min ye i ka dɔn hali a ma mɛn c'est démission ka wala sɛbɛn a ye wala sɛbɛn mun na
Sheikh Masir Aidara nin cɛ ala ɲɛsiranya jɔ don diinɛ maa don maa a t'a fɛ ka don maa gasi la a ye semasi ta cogo dɔ la a y'i ka dɔn a wa somasi a ka dɔn a jɛkulu kɛ cogo dɔ la min a ka de nin cɛ ale ko ale tɛna don ko la ko min a ka dɔn n'a ti laban ko min tɛ ko jɛlen sanko ka biro yɛrɛ sigili la min a ka dɔn a y'a jira k'a fɔ awa min ye awa coordinateur général min n'o ye Segu ye ne démissionnera n ye wala sɛbɛ a y'o lettre ci ka na coordinateur ma n'o ye Isa Kawujimi coordinateur local ne m'a fɔ dɛ journal de y'a fɔ coordinateur local ye lettre ci ka na coordinateur général Karima va mun i ka dɔn a y'o lettre ci ni maa min filɛ nin i ka dɔn Isa Kawujimi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn aw yɛrɛ ka dugu n'o ye Sikaso ye région de Sikaso o ta ma dogo maa si la olu ka kosow n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ k'a fɔ semasi bɛ cogo min na bi olu hakilila la k'a fɔ ko min don ja o tɛ o tuma olu ye ko je démissionne nous démissionnons. Ko cayara sa dɛ. J'ai démissionné. Nous démissionnons. Bisimila. I ka dɔn awa min ye Sikasokaw ye olu fana y'o bila i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko Segu ta kɔni o kɛra cogo min ye a ka dɔn Isa Kawujimi ne m'a fɔ dɛ Fasiriba de y'a fɔ ko a ka dɔn min ye ko de y'a to imam tɔgɔ kan ka bɔ nin kan. Mouvement association et sympathisant de l'imam Diko, Isa Kawujimi a été copieusement insulté par plusieurs individus. On se réfère à la vidéo qui relatait les faits et qui a fait le tour des réseaux sociaux. Ni ye réseaux sociaux lajɛ vidéo minnu bɛ yen i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka Isa Kawujimi a bɛ nɛni cogo min na a bɛ nɛni ten cogo la a sera ka taa maa min sigi o maa y'a ye bi k'a fɔ ale ɲɛ tɛ taacogo ɲuman na nin ko in na dɛ n'o ye semasi ye o fana ye wala sɛmɛ Segu président coordinateur tɛ yen bilen localité o tɛ yen ko gɛlɛyara Lajosi i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni min filɛ nin ye Segu a semasi min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko maa caman bɛ yen minnu diminen don i ka don u ka coordinateur kɔrɔ n'o awa coordinateur général kɔrɔ n'o Isa Kawujimi a dɔw kɛlen bɛ ka kuma dɔ fɔ nin tɛ fɔ arajo la n b'o kuma to yen c'est pas bon i t'o mɛn ne da fiyewu ni min bɛ a kalan i ka bi Nouvel Horizon i k'o ɲini page jumɛn don page 4 don dɛ page 4 don page 4 maa min y'a sɛbɛn o ye Mamani Ture a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu diminen don ko nous allons te tabasser ici il doit être point d'interrogation t'o fɔ peut-on attendre dans l'élément k'i b'o bɛɛ mɛn kuma kɔnɔna na ja min carila réseaux sociaux sanfɛ laburu jali ni laburu jali kuma dɔ b'a kɔnɔ kuma dɔw b'a kɔnɔ i t'o mɛn ne da o ma journal kɔni kɔnɔ ne t'o fɔ o mɛnna réseaux sociaux sanfɛ Nouvel Horizon ni y'olu ka fasire bi sɔgɔmada in na le Guido ale kumana Yusu min ye i ka dɔn san o san laban i ka dɔn laada b'i lakilen koyi min ye protection civile maaw ye o kɔni bi bɔ ni ka i ka dɔn jirali kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kasara minnu o ka dɔn o sɔrɔla san kɔnɔna na ni ka ɲɛfɔli caman kɛ a ko da la a ko ɲinanta u ye laada lakilen u ye wele bila kunnafonidilaw ma ni ka na ɲɛfɔli ko u ye u ko a ma nanzarakan na ko point de presse o senfɛ bɔliko hakɛ min kɔni kɛra n'a bɛ wele ko intervention bɔli 20,000 ani 100 ani i ka dɔn 40 bɔ ɲɔgɔnko san 2020 kɔnɔna na o senfɛ Yusu i ka dɔn k'a fɔ maa 25,000 ani maa 100 ani maa 12 olu de banana maa 1,000 ani maa 131 olu de fatura ka sababu kɛ siraban ka kasara ye maa ɲɛma n'u bɛɛ ka dɔn Seydou Doumbouya ko fɔ a y'i ka dɔn point de presse dɔ ni k'a sigi nka a kɛra kalo tile 29 décembre kalo san 2020 a ye ɲɛfɔli kɛ san kuru karira n'o bɛɛ ka dɔn san 2020 ko fɔ baaraba mun sigira sen nka a yɛrɛ kɛrɛfɛ a ka danga n'o bɛɛ cɛkura Samake ko fɔ o tun bɛ a kɛrɛfɛ a ko min ye ka dɔn protection civile ma ɲɛma ye i ka dɔn a n'a jɛw n'a tɔɲɔgɔnw ani maa min bɛ baara kɛ u ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko kasara mun kɛra anw ka jamana kɔnɔna na ji ka walakatali fan fɛ o de ye ka dɔn kasara 39 bɔ ɲɔgɔnko ye n'u b'a wele ko 39 cas o Yusu o kɛra i ka dɔn jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o senfɛ yɔrɔ mun ye i ka dɔn ji ka walakatali sɔrɔ
Kayiba a la Kolokɔrɔ Sikaso Segu Mopti Gao Menaka ale ni Bamakɔ kɔnɔna na a ko san 2020 o Yusu ji ka walankatali sera sababu ye ka maa mun sɔrɔ u ka dɔn ka fɔ ka yɔrɔ mun sɔrɔ u y'a mada i ka dɔn ko 39 ka o Yusu ni ye jateminɛ kɛ a walankatala ka se du hakɛ min ma du 10,1 bɔɲɔgɔnko ani i ka dɔn 19 Yusu ka sera olu kɔni ma o maa mun bɛ yen n'a kɔlɔlɔ sɔrɔ olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ o ye maa 8,000 bɔɲɔgɔnko ye maa 25 olu banana maa 18 ni tora a ko dala min ye ka dɔn baganw ye i ka dɔn 527 bɔɲɔgɔnko a da mara nin bɛɛ lajɛlen la sɛw mana fara a kan o bɛ t'i jɔ 67 bɔɲɔgɔnko la Basirikɛ b'a ko balo kunda balo i ka dɔn ka fɔ 730 bɔɲɔgɔnko i ka dɔn a kɔlɔlɔ sera olu fana ma a ko Segu mara ta ka jugu ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ye i ka dɔn localité dɔw bɛ yen n'o bɛ yɔrɔ dɔw kofɔ 69 bɔɲɔgɔnko i ka dɔn ka fɔ ji ka walankatali sera yɔrɔ min ma Yusu maa 8 olu ni tora a ko da la a y'i sɔnni sigi nin ka minɛn caman fana tiɲɛna colonel n'o bɛɛ i ka dɔn Ba Seydou kofɔ Ba Seydou i ka dɔn Dumuya n'o ye protection civile ma ɲɛma ye ɔ a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan u ye sɛgɛsɛgɛli min ni fɛsɛfɛsɛli min kɛ a ko ɲina Siraba ka juguyara kosɛbɛ ka tɛmɛ i ka dɔn Sankuta kan dɛ wallahi a y'i sɔnni sigi o kan kosɛbɛ a ko le colonel ye o kɔni kuma kɔni fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ka tɛmɛ Sankuta kan a ko n'o bɛ san 2019 ko fɔ a ko 2020 ta juguna ni san bɛɛ lajɛlen ta ye ni dun ye jateminɛ kɛ u bɛ ka fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan ko u bɛ sɔrɔ min fɛ ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa dugudennin na Yusu k'o Siraba ka kasara cayara ɲina kosɛbɛ a y'i sɔnni sigi o kan a ko coronavirus kɛlɛli min bɛ ka kɛ a ko k'a ka cɛbaw fo ni k'u waleɲuman dɔn min ye protection civile ma ɲɛmaw ye a cɛdenw a Yusu k'u ye baaraba de kɛ a ko da la ni siganama bɛ yen min ye k'a dɔn ka fɔ protection civile maaw ye olu bɛ wuli ka jɔ tigɛ dɛ olu bɛ wuli ka jɔ ba kɛ ni ka taa o tigilama salo k'u yɛrɛ lakana ka taa tigi bila i ka dɔn a kan ka taa lasago yɔrɔ min na k'a bɛ a ka cɛdenw fo k'u waleɲuman dɔn o la nka o baara ɲɛna cogo di u ye formation kɛ a ko da la dɛ k'u bɛɛ ka dɔn formation min kɛra a batola a taara tasira ɲuman fana fɛ o kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a dɔn ka fɔ kasara caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na ha ka ja k'a dabila pewu ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na o ko cɛdenw kɔni ka dɔn u bɛ baara min na k'a b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn min ye ka dɔn ka fɔ colonel major Seydou Dumuya ye protection civile ma ɲɛma a ye k'a dɔn lajɛ kuncɛ ni fɛn min ye o de ye samisamɛ foli ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen mɔ k'a ka cɛdenw fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka wuli kajɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ i k'a dɔn togodaw la fa bɛɛ lajɛlen fɛ Dramɛ bɛ yen dɛ Dramɛ bɛ yen an bɛ Dramɛ fo ale ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ani Jara directeur an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn Cɛkura Samake an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo protection civile la a ma ɲɛmaw an yɛrɛ dɔgɔmuso bɛ yen Worokiya Kɔnɛ an bɛ i k'a dɔn ka fɔ Woro fo ni ka a waleɲuman dɔn badabada foli dante foli min na cɛ fɔlɔ Jakite an b'a fana foli waati na chauffeur do a fana y'i ka dɔn kamalen biɛnkɛnɛ an b'a fo protection civile la Lajosi bisimila min ye an na nin kɛ k'a kun cɛ sa ayiwa bisimila Lajosi min ye aw ka dɔn premier ministre n'o ye Brigitte Rafini ale kɔni aw ka dɔn nin y'an dafɛ jamana ye Lajosi an bɛ tasi bila kɛ olu ma min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min y'u sɔrɔ kɔsa in na o ye Niger ye Niger aw ka dɔn min ye premier ministre ye a ye taama kɛ ka taa yɔrɔ la n'o ye Cɔnbagu ye ani ka dɔn Zarama Dara ye ninnu yɔrɔ min filɛ nin ye ko attaque dɔ kɛra ye ni attaque a kɛra sababu ye maa 100 olu kɔni tanyana an ye dugu fɔlɔ min fɔ ne ye aw ka dɔn Cɔnbagu ye i ka dɔn ko maa 70 Baɲango u y'olu fa ye i ka dɔn awa min ye Zarama Dara ye min ye aw ka dɔn ale ni Niger yɛrɛ cɛ ko bɛ t'i jɔ awa kilomɛtiri 120 na o kɔni maa 30 u kɔni ye olu fa ye min kɛra sa tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye dandɛmɛ wale banbancu ye kabini o de kɛra Niger a ma ɲɛma aw ka dɔn n'o y'u ka premier ministre fangabulon ɲɛma ale kɔni ye taama kɛ ni ka taa i ɲɛda ninnu kan ni ka tila ka dugawu don kɛ a ka dɔn ani gɛlɛya minnu bɛ yen u n'o bɛɛ lajɛlen salo ni k'a lajɛ ka fura ɲini o la lakana taasira fɛ ani baloko ɲuman taasira fɛ o tuma an b'a fɔ Niger min ye hali bi ko an man ka condoléance présenter u la
Yusu ka dɔn an bɛ ne fana nin bɔ ale kɔnɔ ayiwa an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ